amanyana bosa alhamdulillah abarka allah ndogo ka fuli la se awai kado kanubani de meba bema me jereje kulu chema ani musuma demse ani mabakoro amba befo ka be wali mandon ka fuye ku ni che uni bara ka fuye ku ni baraji hali bi alaka debeke hali bi alaka hakli nyuma mirina nyuma alako di anan kanubo beleje lema hali bi alaka suturake juma time ko nyuma alako di anan silame nyom beleje lema ambe minni alafe nyuma sirafe ya rabbi alaka noya anan silame nyom beleje li bi juma la horoma dondo do jabi dondo dogo de stratégie la ambe furi ani tanni amba lasi halibi amba nge boma uluminu ye awunga nyena bo sababu ye furi ani tanni ka lasi jara koroji che ani muso demse ani mabakoro kunyuma ni che ani muso demse ani mabakoro ka befu ka be woli mando nura fm sanfe kuna funi ni nyali kene ndo kuna funi mindo minye fasiri kabawi ulube min fasiri ambe wuli ka joke kata nofe kuma mo garzige manake mi ni ala sona mo ubo soro Boubacar Traoré ne Mamadou Maïga annambe jala koroji nanyo lufu ko nyuma ni duguti la kaw anga fuli bawye ka ketu nyini ke kanu bo befe radio partneru ka ketu nyini ku fe sabu ni ingli flanina nyoka chawula ko so kuma ni mi togome akana kima gashi mi awai kado nyinate fulite na ku yere na tabulu do kuma ka fuli ani tonni ka lase ko nyuma ni wereda duguti la kaw almamim demseni jakulu muso jakulu ndo amba befo be wali mondo nura fm awai kado okeneka mamba ila limana no kafo so madaina minyi kuma so ka koloshi e kado kafo minyi ina arama ndemso alebe minyi awai kado mafla ho jeneba bajene onde ko kwa dambili o tebene go kabuyi minyi awai kado kuma so ngono nyebala go su keta gaso ni fer abeki magon ko so ba nanye go su fu ambe furi ani toni amba lasi awai kado academiso mbela jilema yakuba gilu donc no ke fama mbanyagara ambassadeur abiam katika uka ambassadeur araida messi o chekele mimbe écouteur ba clou la abi musique lambe so mbikla ka téléphone bo apoche kono musique dum be kala meno téléphone kele araida messi yusufu sisoko abi foka wali mando sanga adi wati ndoko kuma sa minyi awa fandofe kawale mbiyengene no ye Burama Traoré jo bre anga fo mom kamara modi e to ye Boubacar Traoré beti way munatu de gafu jama ka madu Maïga donc on de bien ni ala sola ma c'est pas de couscous il a manqué de sauce non o kuma na dugu jera gafe abida mi de soni nga yanu chesa bismillah nyama saha nyama ye korfo fo to na korfo ko defo ka temeni ka ye juma ye ambe masa Allah taala tan ko suwe ka se ko barkata ange ale masa Allah taala mi ye bi juma do ira ambe kala ka ni masa fe ye juma chama aku o ira ana lamlikla jakulu kene o konala masa tan so mare na kale se ko namu seli chama me ke kilo la kutika abikendere Muhammadu Rasulullah ito ma talewa ami seli chama kale ga so mare ya anga jena bo subabu no de an wolo bakro na wolo fakro no me ange anti ne abada anti senge ambe dugo kuye kala ka dugo bilebele ka nyinu fe ko ala ka anye me ula ni yamme inona dongo gulate ta so mu yekimi ku flabe duguma ni yamme inona kuma kala te ta so mu lamele kala jakulu de bila maliku na fuka tabla mu maliku kanala ka damene tenena fuka ta kusi jumala mu ye nura fm sanfe o kuna foni bala na daila maliku na fuka tabla mu maliku kanala ema ma chama ni bika balo bla musabga mu ye kuna foni atelemoni abe so yoro mu nura fm kene ni maliku no ko maliku kan ko bismillah be juma do ina ala ka nga juma chaya abana amina rabbi ala ka do jabi ndo minye awai kado president bashikine keta aida maji awai kado ufuruche madam keta aida magaja bifu riwatina o bashikine nyu de fie kunu amu yenyi ngalike ja minye belebele akundambe tamana ma fie ngwa kisigiwa o abita chugo me abina ti o ma bashikine keta presidentu abifu ka wali mando riwatina abib moko ma ambi yele mugi ko bashikine bia ndo dugu jera soni be ambina antika do awai kado gafe kono ga yana nga do gafe kono donga ja asebalite minyi awai kado tenamba Sissoko Maïga, vous allez acheter des téléphones à mon frère Sissoko aywa ami do ke Sissoko abane no kana dai le blaw abinye
halibi an dogon bin ye awai kado donga jase balite min ye awai kado arajo nura fm sanfla an yo soro kuma sanfla no soro la anyene jo bike ndogo de siratika la nyene je ko ni dogo kunkile an kelen be ko di sama nyene jo abi damine bi juma wele abi kunche kuma bi suina ni ala sonama o an ngira ko ni an ga vesi koronu ni ya fumya bala anya bela ko sa abela bora nyemara bora ko anya bela bo alavera ongoro ke senar agence medina yusu maiga onna le bita ambita nywa zoro minja o ikado pink club la iri princess hippodrome abedu he ndo suina tekade suna pachama me boy de ukache ndo ere zalwa kenza minga donka di moyeta zalwa do jondiro roga de de aka misgini oye an ancien ka doni la oula donc ni ngadi koyi bi abata bo anek senna be pa bo bi roga na ka bo haklima la oula ate no wabi de akman do shini am soro kana pa bo yam bala fo bien shini wula fe ka damne 14h fo ka ta fo min shuara ba ko joyi no o samedi dimanche min ya awai ka don jala ko roji ka do so ba min be no ye clinique espoir anno lubina telesara dimanche wula fa bi ke sama ga bugu terena no mana ba le 15 anga musula kaw oluni commissariat 6e arrondissement rubi nyuan soro jangne bugu tereka haydara ka tere be ambe bi nyuan soro obike le 15 no bana le 18 kurana kala o kado be ya radio nura fm programme de ni li mana o ka fomya o kado ka fo ko yinda bo kunyi anga nyon nyeneje ko yinda bo kunyi anga nyon blasira ko yinda bo kunyi anga nyon so hakli ko yinda bo kunyi anga do ke nura fm den tani alhamdulillah abika pan doni wani ala sonama nyini fe e ala ko ke soro fenyi joyeux anniversaire nura fm gausu keta gaso de fer ne ga o bali de boulot radio nura fm sanfɛ ni waati na yo de fiye ngo suina o an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye ni ala ka jɛ nɛgɛ ɲɛ 22 waati an bɛ taa ye on sont prêts prêt awɔ Allah kibaru ayiwa baasi tɛ fesu mana kongo ka ban baara ma ban wa ayi o kongo na an taw kongo na o ko ala ka dɛmɛ kɛ hali bi ala ka hamina ko bɛɛ nɔgɔya gawusu keta gaso de fɛ nɛgɛw bɛ de bolo i b'a lajɛ ka fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ yanni an ka na ɲɔgɔn sɔrɔ a sabu kunnafoni ka ca ɲɔ ka ca wugu la tɛmɛ ni babu ye n ka cɛ bisimila gawusu ndogo n'olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ maa kelen ka danga o ti fɛn k'i la o siratigɛ la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma min ye awai k'a dɔn ka foli ani tɔni k'a lase Shabu ma Shabu Tanjugura n teri don nin waati in na a tulo b'an na a bɛ Faransi Shabu Tanjugura ka bɔ yan fo Faransi Shabuja an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a jira a la k'a fɔ nin waati in na o tulo bɛ min na o ye Nura FM ye Shabu Tanjugura n'an y'ale fo Aïssata an bɛ Aïssata fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati an bɛna taa Siribe an b'a fo Aïssata sila k'a sila dɔgɔnɔkɛ Amadu Dikoka ɔ ɲɛ b'a la bi yan dɔgɔ kuma na a fana labɛnw bɛ ka sabati an bɛ dugawu kɛ n'Ala sɔnna ça ne sera pas de couscous la manque de sauce awɔ ko in bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ ni Ala ka jɛ mashallah kosɛbɛ nɔgɔ i pɛrɛ la awɔ i labɛnna kosɛbɛ n y'a dɔn labɛnw kɔni sabatilen don maaw yɛrɛ ɲɛ b'an fila la awɔ ko bɛ yen dɛ a ma kɛ filaninw ye yan walahi mais ne ta in ka ɲi ne ta ye dɛ ayi abada ala modèle kelenw tɛ ne ta lajɛ k'i ta lajɛ bɛɛ ɲɛ bɛ nin ko in na o e ta in y'a pirati de sa abada bɛɛ ɲɛ bɛ ko in na e ta in y'a pirati de hali ne ta kalacogo ni ta kalacogo tɛ ala e ta in pirati de sa kana na ko ɲagami e ta ye pirati de ne tɛ kɛ bɛɛ ɲɛ t'a la ayiwa baasi tɛ ne ta in labɛnnen don cogo min na ani ne ta in nɔgɔ Ala ka ni sababa bɛɛ maa min y'a di an bɛ dugawu de k'a ye Ala ka dugawu jaabi yarabi a ma sabu ma hadamaden n'a ye fini d'i ma nɔgɔ a y'i sutura maa a ye sutura min ta ka ɲɛsin aw ma yarabi Ala ka n'a bɛɛ lajɛlen sutura hali bi a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a bɛ min na ka ɲɛsin arajo so in ma a bɛ fo k'a waleɲuman dɔn ko ne ko k'a gindo gindo don dɛ dɔn n ka fɛn bila yen k'a dɔn muso don gindo don gindo ninnu de bɛ olu kɔni yan bulɔku t'a la dɛ awɔ an ka foli
foli ba ye no ambita n'ambita mbise min ye fasiri ne ba ale ta chaw me fasiri min ta awe ka do Maimuna Dumbiya aka fasiri do fasiri abise bangono sebe min nango amako soir de Bamako soir de Bamako kuma kembe akono abarata min ye awe ka do gela min be na be awni Mauritanie jamana ni nyonje albarka Dieu merci min ye awnga gouvernement Mali gouvernement ka do ko akumana sa ayila maga wa ya jira ka fo mission bina wuli kay kunda awe ka do nok shot ka na be Mauritanie jamana na bo ko fo awnga Mali awe ka do ministre so min be kuma ni ngoni bo chugodi la gani ya jetimne baye ka fo ministre so min be na be Mauritanie to la ka affaires étrangères awe ka do lu ko ni ya jira trata do ko cliché ka fo ku ilu awnga ambassadeur ku ya wele ni songo ya ni toro min dambe uluka ka do ku ya utaka nyeshi ama sabu awe ka do gela min be ka taka nyeshi awe ka do luka chedo ma no Mauritanie awe ka do Mauritanie ndoyi gela kulu ye o de taka nyeshuma ma min be ko ke Mauritanie yere ka bo hal kila anu bulo minya awe ka do Malien sura su didu o de sira tigela Mauritanie nyama min vle ne yanga ambassadeur min goyele yu kan ni songo ya awe ka do ku yo de jira ma cha mambe minu ya jira ka fo Mauritanie ku ka ma chama luko ni be akafaka awe ka do awnga jamana yi o de kondana nga ko ni ya jetemine dibi chama o de be ko ngorla ako hali no ya soro ni kuma nu fora amanyugo ni amanyugo barka bo na ko minye Mali gouvernement luko ni kuma fenvo nga alhamdulillah minye awe ka do awnga gouvernement ukumana ko sabu ni jetemine ke Mauritanie autorité awe ka do luko ni be ka ko inda ka bla minga ali jisirma kuma kan ani awe ka do WhatsApp mo ani Facebook be minum bla bololo fafe o kuma kan dama Mauritanie mu yan kembe ko ufusa da odika odita ko bo yanga ko bla bala ka jira ka fo awe ka do awnga surasu olu de nodu sirki ba ya jira odila ako minye ni ngo imbela jile ni jetemine ke awe ka do ko imbe ka ke Mauritanie ani Mali ni nyonje kerengere ni ala minye awe ka do Adel Baguru na be Mauritanie fanfe awe ka do ko nyere bela jile o zone ya fanu abeka ke odila ako minye député doy mimbe bo o yoro no Mohamed Ould Aninay ali ya jira odi seve ka fo minye ni ngo bela jire agence do be no ye alakbar olu ya jira ka fo ni nche ko ni ko ma mi fara ni ngoina abi matani duru bonyo ngo abubo ngani ni ngo bela je no abi ma da bali bango sabu minye o ka do Mali ni Mauritanie watla ba nungo na teke di nyoma ani hakli fole nyuma lama yere o ko ni be ka tema ani nyonje basiri ka ba ko Mali ambassadeur ka convoquer ni nduguina ko ni kera so be minye Mali gouvernement ayer fa ne wuli ka joke ni ka o ka do ida do kuma ina ko sabu minye gele min fleni na be takanyeshi Mauritanie uma Mali gouvernement ka ya jira ka fo ka fuli tron awe ka do gele ka fo ko Mali sura su dedo awe ka do ko lu ko ni ba do ka fo enquête ko ni bina daile wuli ka joni chesu bina ke ga prévu que c'est kele o tie min ba jira ka fo Mali sura su dedo wa nga sura su o jaba jele do siga fo ite ala Mali gouvernement aye awe ka do ambassadeur ka convocation min no kera kalo cliché gi no imarti kalo ministre fait no be affaires étrangères Mauritanie jamana ni jamana wala nyeboli ko sirafe awe ka do o ko min fleni ko be ka jama obo ko fo nga communiquer nyaja ako gouvernement uluko ni yajira ka fo gela min fleni na be kataka nyishi Mauritanie kawma uluko ni ba kombi o ba ko shini da Mali ko ni ba fo hali shini minye ni ngonu nui anga laje yinya ma joli na koy sabu awai ka do ni ngoy halibi abishi basa adibidi dibi barka ka bo ko sobe fen jama me koyna mi te ka nyefo fo so dowi mi te ka nyefo Mauritanie wi mi te ka nyefo Mali wi sabu ni eja te ke Mauritanie ni wati laba nungo na suba ton mi numbe no ye awai ka do sede o ni biomwa no ye bere mi taka da angu o bere awai ka do angu korolo ono bela ma min be ni ana bena ko la no e Mauritanie am meka ubare neke ako bete benen go kabui minye force d'armée malienne na be fama kufo fen be na be adama de ya hake kufo am nga fama ubu chesiri kula we kado utiddo we kado filila o sirafe ako be kabui Mali autorité ya jira ka fo kulu bu se ko nu dongo beke mi se ka to ni ngoyi de bi mi mba ko nyama akabo ko inga da yele na bela jele ka lafia hakila digina Mauritanie we kado yanga ambassadeur convoqué atara hakina mimbe animirna mimbe yo batri uni nyanje anga ambassadeur ila to ko Mohamed awe kado dibasi fasiri ka ko akoni ngo imbe bisi basa hakila jigina minye kalo temeni janvier kalo awe kado chef d'état mimbe na be Mauritanie ko fo Mohamed Ould Ghazouani ale ko ni wuli ka joke ka mission dobla kana Mali ko nana ko ka ministry anuka awe kado minye défense ila ko nye ana mado uruko ni nana unale anake foka bonkera awe kado nize maka mimbe no bora anga muda ode ka fo amba ko
o ye kelen ye filanan ye min ye an dan b'an ka cɛdenw na sabu adamadenya hakɛ o matarafali ni o ye k'a dɔn o labonyani u b'o kɛ sabanan fana ye min ye o ye k'a dɔn ko in dibi min ka ca o ka dɔn o ye k'a dɔn faamuya ka sɔrɔ la naaninan ye min ye wulikajɔ na kɛ min ye Mali gouvernement ka maa bila ka taa min bɛ taa ka taa ɲɛfɔli kɛ yalasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ kow la n'o bɛɛ bɔlen kɔ Mali gouvernement u taatɔ min filɛ nin ye siga tɛ min na mission de bɛna sigi i n'a fɔ anw kun y'a laɲini waati jan min bɛ se k'a to ko in bɛ sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛdɔn ko in bɛ contrôler an yɛrɛ ka frontière ninnu an b'u lajɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo o kumana an bɛ donnin minɛ ko bi an bɛ dugawu de kɛ yarabi hali bi ala ka nin ko in ala ka jisuma kɛ a fura ye fatiri filɛ Maimuna Dunbiya bakuru dakuru ɲɛ kelen na an y'a di limanaw ma u ka faamuyali sɔrɔ a la Malima ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye indépendant ne y'ale bila le boy ne b'ale sama ka gɛrɛnna ɲɛma maa mun ka sarakati n'a bɔra bunteli ku kan ni cogo dɔn n'o tɛ saraka a bɛ minɛ i yɛrɛ ma nɔgɔ min ya o ye k'a dɔn Mali kɛr siga t'a la a ye min fɔ min ya o ye k'a dɔn Mali sɔrɔsiw intérêt jumɛn de b'u bolo ka nin ko in kɛ ala ka tiɲɛ bange ko ye janfa in barika ka bon kojugu nka ala k'an dɛmɛ bisimila mun ye le point ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye B Mayiga ye B Mayiga a y'a yira k'a fɔ comme i bɔlen filɛ k'i da don a la cogo min na gɛlɛya mun n'a bɛ an ni Moritani jamana cɛ nin waati in na mun ye B Mayiga a ye ɲininkali to min ka a sigi ko kun jumɛn na baara in bɛ ka kɛ nin waati in na gɛlɛya in kun jumɛn na a bɛ ka wuli nin waati in na mun ye B Mayiga a ko mun ye an ni Moritani jamana ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko gɛlɛya o wulilen don an ni ɲɔgɔn cɛ la o la koyi nka hali n'o y'a sɔrɔ mun ye ni jamana fila n'a bɛ Mali ani Moritani kɔfɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka wuli ka jɔ k'o bila sen kan walasa mun ye gɛlɛya ye an bɛ ka siran yɔrɔ min ye ɲɛma a kana se yen nka fatirikɛba a ye ɲininkali to min de k'o sigi k'a yira k'a fɔ ko kun jumɛn na mun ye nin baara nin janfa jugu mun n'u bɛ ka da a siri anw ni Moritani cɛla la kun jumɛn na u bɛ ka kɛ nin waati o la fatirikɛba ka fɔ la a ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye anw kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko olu bɛ sira fila taama na koyi olu bɛ munafigiya la i n'a fɔ ko Niger a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko hali a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun fila ɲɔgɔnna kan mun ye Niger ale ye mun ye diinɛ marifatigi minnu tun b'a a ka kasobon kɔnɔ ɲɛma maa 9 maa jugu maa 9 Nigériens ka masakɛ n'o bɛ Mohamed Bazoum ko fɔ ale olu bɛɛ lajɛlen bila ka bɔ kasobon na fatirikɛba ka fɔ la digale mun n'o taara k'an ka lakanabaaw sɛgɛrɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na n'o ye Mɔnɔrɔkaw fɛ yen a yera k'a fɔ ko mun ye Niger masakɛ n'o ye Bazoum ye a ye kasoladen minnu labɔ ko siga t'a la ko an ka baw olu dɔw tun bɛ mun ye attaque na Mɔnɔrɔ wa a caman ko o denkɛnɛ ko o karabala fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye Faransi siga t'a la ko ye Faransi kɔni u tɛna jɛn n'a ye abada k'a fɔ ko olu dɛsɛnna u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan u bɛna tɛmɛ sira jumɛn de fɛ o de Nigeri wa u ni Nigeri kɛlen bɛ ka janfa k'o sigi sen kan an ka jamana a bɛ se ka sigi a sen samara kan cogo min na fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye Faransi a tigɛko jugu fara a tigɛko ɲuman kan Faransi bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kɛ jɔyɔrɔ mun n'o kun b'ale bolo mun ye Sahara kɔnɔna la o jɔyɔrɔ in ko a kana se ka tila ale la tugun hali n'o y'a sɔrɔ ko joliw de bɛ bɔ Faransi labɛnnen don a kama fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye anw ni Moritani cɛla gɛlɛya ɲɛma ni wulikajɔ ma kɛ joona ɲɛma a ko bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya sabu kɛ anw ni Niger ka jan kosɛbɛ nka mun ye Moritani jamana ye kilomɛtiri damadɔ de bɛ anw ni Moritani jamana u ni ɲɔgɔn cɛla u la nka mun ye Faransi ye a bɛ fɛ ka tɛmɛ mun ye Moritani de fɛ mun ye gɛlɛya yɛrɛ n'a bɛ musaka ko gɛlɛya o kɔfɛ o ta ka an ka jamana k'o sɛgɛrɛ fatirikɛba ka fɔ la a ko a dogolen tɛ maa si la kabini donni min kama mun ye CEDEAO ale y'a ka ŋaniya juguya in ta k'an ka jamana k'a sɛgɛrɛ jamana fila mun n'olu y'u ka frontière k'a dayɛlɛ a ye o ye Guinée Conakry ani Moritani o y'o ye nka fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye janfa jugu mun n'a bɛ senna nin waati in na Moritani masakɛw u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ jugu kɛlen bɛ ka kɔlɔnba mun se ɲɛma u kana na bi a kɔnɔ fatirikɛba ka fɔ la a ko o wulikajɔ de la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an ka jamana marabaaw kɔni bɔra ka kunnafoni k'a di k'a yira k'a fɔ ko mun ye dugubila dɔla mun n'a bɛ ka ta ka taa waati in na an ka lakanabaaw la k'u nɔ tɛ bi k'u nɔ tɛ sini fatirikɛba ka fɔ la hali bi ko mun ye Moritani jamana masakɛ fo ka taa fara mun ye Assimi Goïta kan ɲɛma k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye nɛgɛjuru la wa mun ye Assimi Goïta a y'a yira Moritani masakɛ la ko wulikajɔw bɛna kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ maa ma de kɛra sababu ye ka nin baara jugu in kɛ ɲɛma u bolo bɛ se ka da o kɔ cogo min na o i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na mun ye Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la délégation belebele bɛna wuli k'u kun da Moritani jamana kan ni gɛlɛya mun n'a filɛ anw ni Moritani cɛla la a bɛ se ka batiri an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a faamuya cogo min na kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ le point ale kɔnɔna la B Mayiga ale kalimakalatigi Mahamadu Mayiga i bonya o b'a la
no ala ka ni sababa be hali be ala ka kiri nyuman dama ala ka demeke no kan bita min ye gele ya ala ka bampeu ala ka tie ka bo anguna no ambe Aliou Diané amba fo ako vraiment vous êtes très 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 courageux vous méritez d'encouragement afo Aliou ka jarani abenama hali bi ala ka demeke no min ye o ka do hali bi ambita ambisi no min ye nouvelle horizon ne be shoni sigaka toguna atrori ade kumambe toguna ya jira ka fo min ye o ka do ndo abina fo yelmali obina dabo yelmali bina dabo mi ere mani ma ministre abina dabo ministre kunda min nya o ka do bilibile no ba ashimi goita ko fo ay nyogo yew da mena kampanya ndo siga tala de société civile parti politique abebe turu la anu ye nyogo yew da mena no min nya o ka do fasiri ka no etuguna atroli ko ni akli bala cheja min nya o ka do transition nyama folo no be banda ko fo wati mina o ka do uya le da krefe wati gele ndela min nya o ka do ukuma dira ashimima na kuma ta wati be aba yira ka fo jamana yi ambe da makakala jamana yi anga je kala du nyu anfe anga du dakile fe ka bo dakile fe shi kana iyere ye kelefe dena ko president ashimi na yira nyi yoro abi shoni skini ngoinga wa bi ka waliya fanvenge waliya numbela jile bita awai kado usra de fe nga mami mbe no ya ka gouvernement nyamai no ye shogeli ko kala maigay e ko alibi ka ta usra fe wa sabu ni ye jatemeneke ma chama ya jira ka fo minyi awai kado parti politique no be formation politique ko fo u chama mbe amedoni mine ko bi uni shogel ta kembe awai kado toto boxe seni boxe toto o parti politique minum fleni akwi kado ka fo amedoni mine ko bi chama yi mabo shogel ko kala maigala eske nyire be mimbe awai kado maw kamana gwa société civile parti politique ulu be talingo ma mi nyire be nuni shogel ko kala maiga no be jeraje kulu kelina na be mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RFP na bo ko fo ulu minu nyire kere so be ka shogel di yelsa absika ke premier ministre ma chairman de be minu fana be otona be be ki mabo shogel ko kala maigala ko do yire be o lettre de sebe ka ci awai kado lettre min be ni premier ministre koro o kado o sembe a lettre na no be murbo sidibe ko fo Cheikhou Omar Sissoko ko nimba sidibe minye Mohamed Ali Bachili maître madame Sidibe et madame Si Kadiatou So Aliou awai kado dukure ananyo anan chama nunum be M5 RFP kadrouye nga ko ni ajira ka fo shogel be katani kunglina mi abi katani waliya mi otolu kunglina otolu kan lanyini otolu ka haklina o kuma ulu chama be yu mabo awai kado shogela ni ngo inta kalaje be farale nywanga abi jira ka fo minye shogel ko kala maigay dongo ala alaban binyini ka ke gongle na blay nga basirike ba ko o da matte koy minye awai kado groupe zarmé ulu chama ba de be minu ngoni kembe ka shogel awai kado ka da krefe minye accord pour la paix ulu minu yo signé o kembe ka shogel o kembe ka da krefe minye kuna funi disrafe a chama ba de be minu ya jira ka fo kuran yire ko no titeme chef de gouvernement shogel ani ministre do yire fana ulu ni nyugo che ambi doni mine ko bi ko ingelera koy ko minye shogel ko kala maiga a toto fle ni duru naare ko basirike ba ko ako minye ni ngo bela jilenye ikaro ka fo shogel ma ni yaka ko bando de wa basirike ba ko ko ni sala de ako sabu ko imbi chugo mina minye shishi je mimbe no kanga bo endo alaba abinyi ka bode ako ni ajete mine ni ngo bela dona na tawla chef de l'état ko ni kembe ka décision d'état no ye awai kado ashimi ka ko yere tabala sa minye maminu be nu furgule do minu be nu torole do minu be nu lajabale do jamana be se ka avancement chugo mi ya zama mbulu ako ni ajete mine ni ngo yimbela jele na ambido ni mene ko bi abido ko kun flabo charte de la transition bengera o ko bela jele ka o mi ngelembe ka lanyini o te anga assemblée nationale wa o kelembe ka nyini yelmali minu kanga dumbara wala o yelmali oluka ke transition ka damine kalu woro fo sanduru benga ben wati doka mi mi se ka to ko nu abise ka nyesoro o fana temene ngo ka boy gouvernement ka mamuga ni duru kundu ko toy ake mingadi o ko pemberangu o kuma na sahali ni jamana bi ke c'est tout c'est fini akakoi sarti ben transition CNT u beno ko ngui conseil national de la transition ulu fana minu ye député ma kebe ani mamuga ani kele ka gushikata ka ke ma kebe ani ma binani ani wolonvlay ndoko ko yimbe dabulo mingambi ko alaba atini ka ke yere nyini buya sabu transition ambe doni mene ko bi awai kado afanjama mbe minu mbloquer ledu ji ani nyeni nywanje ni mbede ke meso buye politique ma do ko lu so bokoro dimi sabu ko yimbi chuko mina akoy ndibi abarka ka buko sobe le président de la transition colonel Assimi Goïta ni wati laba nungo nana ko ye nyugonye do ayolu dabo ani awai kado anga société civile mo ani jakulu chamo ko ka tasse politique mo ma anu be ka nyoye parti politique organisation religieuse no be
diinɛ ɲɛmaaw ko fɔ a n'a ɲɔgɔnna caman o de siratigɛ la président min bɛ n'a bɛ awɔ i k'a dɔn transition ko fɔ k'a jirala k'a fɔ waati laban ninnu kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ a yɛrɛ laban bɛ kɛ bi o k'a ni awɔ i k'a dɔn au conseil o tɛ de au conseil islamique du Mali o ɲɛma k'a n'olu ka délégation dɔ kan ka ɲɔgɔn ye dɔ wɛrɛ tɛ koyi k'a laɲini n dɔgɔ olu ka don CNT kɔnɔ au conseil islamique n dɔgɔ Mali ko in laban a ko bi ɲini ka kɛ ko dɔ ye sa o a bɛ fɛ ka kɛ ko dɔ ye dɛ a ma kɛ ɲɛna dɛ a ma kɛ ɲɛna dɛ n kɔni filɛ k'a f'i ye koyi au conseil awa k'u ka don CNT kɔnɔ o bɛ don maliyɛnw cɛ a ko min ye nin ko bɛɛ lajɛlen a ko remaniement min bɛ yen n'o kan ka kɛ k'i k'a dɔn k'o bɛ o laban bɛna kɛ ka bɛn ni awɔ i k'a dɔn proposition de min ye kalataw waati o proposition olu de bɛna don ɲɔgɔn na a ko o tuma na a jirala k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye CEDEAO ye laɲini minnu kɛ o laɲiniw awɔ i k'a dɔn a bɛna ɲɛnabɔ sabu anw ka cɛden minnu bɛ anw kunna bi CEDEAO tun y'a laɲini anw kun y'a jira ko kalo 6 fo san 5 a b'i n'a fɔ an ka sɔrɔdasi minnu b'anw kunna bi marabaw olu kɔni ɲɛ bɛ ko in na cogo min nin bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ san 2 kɔnɔ awɔ san 2 2 ans ayiwa o na kɛ o fana ka fɛnw ye a kɔni bɛ taabolo min kan u kɔni bɛ ɲɔgɔn sama-samaw ni kow ɲɛnabɔli la Abdoulaye Diop yɛrɛ kan ka taa Gana a kan ka taa kuma ɲɔgɔnya la n'o wolola min na don na nataw la an tɛn'o lase limanaw ma kuma tɛ nin Ala k'an ni sababa bɛn n'o tun ye ne wele awɔ jɔn ye wele jɔn bɛ ka weleli kɛ k'e wele ko mun ne tɛ maliyɛn de maliyɛn nka e wele ko mun e kana taa to yan i ye dugu ka taatɔ ye kana taa k'e wele ko mun mais n dɔgɔ kana n dɔgɔya sa i ko k'i welela de i welela ministère de kama wa ayi sisan n'i kumana ou bien CNT de la i welela ayi n welela ministère de kama an kumana a kumana ahɔ proposition kɛra u y'u ka proposition kɛ n ko t'o si fɛ e bɛ jumɛn fɛ u k'u bɛ kɛ ministre de wari ye o jumɛn ye budget tɛ wa ou bien jumɛn don de kasa b'o kɔ o to yen ministre de quoi la a bɛ cɛ in kun bɛ yɔrɔ min to yen cɛ in sa SN Bolt finance o to yen n ko t'o fɛ o kasa man di o kasa man di n ko b'o kɔ u k'u bɛ kɛ éducation ye n k'u ka sen b'o la article 39 ko in ma ban n ko t'o fɛ o to yen ko n bɛ jumɛn yɛrɛ fɛ n ko n bɛ ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ne bɛ kɛlɛ ko di nɔfɛ o a banna yen ka di dɛ promotion de la femme i bɛ muso caman furu a banna promotion kɛra gafu jɛmanw jɔ écoutez yan an sɔn k'i to yen dɛ baba adama ka teli o ci fɛ dɛ ci lasera a seyɔrɔ la i b'o muso caman furu k'a fara ɲɔgɔn kan kana buguda to yen awa Ablaye mɔgɔ kana s'a ma dɛ kana buguda to yen kana village to yen kana commune to yen a ye gafu jɛman la kunu i b'a furu a bɛɛ la a ye gafu jɛman la kunu o ɲɔgɔn promotion de la femme bɛ yan promotion kɛra i tɛ den caman sɔrɔ o bɛ sɔrɔ o tɛ promotion de la femme de l'enfant a banna du caman tɛna wa du caman den caman o tɛ famille ko bannen yan pewu a banna a ye gafu jɛman la kunu Ala k'an ni sababa bɛn ami a ye nafigiya dabila a kana maaw bila ɲɔgɔn na n dɔgɔ Hasimi kɔni y'a daminɛ sa o ko ka dɔ fara min ye gouvernement kan ka dɔ fara CNT fana kan an bɔra yɔrɔ min an bɛna taa yen de wa ayiwa ɲininkali kɔni busan misɛn bɛ yen a bɛ sigi Choguel bɛ ɲini ka to 5 nare jukɔrɔ ji la Choguel ta in gɛn b'a bolo baara ye dɛ kɛra baara ye dɛ tubabuw t'i to yen maa wɛrɛw t'i to yen jamana yɛrɛ kɔni i tolen tɛ yen i tɔgɔ kɔni bɛ fan bɛɛ fɛ u jɔ bɛ Choguel fana na o cɛw a ka ɲi an ka dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ nɔgɔya an kɔni ta ye kalan ye k'a fɔ k'a yɛlɛma a banna Choguel mɔgɔw k'a faamuya ayi a banna anw ta ye kalan ye dɛ kalan don dɛ ni min y'a sɛbɛnnikɛlaw y'a sɛbɛn n'an y'a fɛn o fɛn min n'an bɛ se k'a kalan an b'a kalan a bɛ kalan maa si t'i ka jagoya bere t'a nɔfɛ abada Ala k'an ni sababa bɛn yarabi ama bisimila ɲɛma nouvelle audition ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Mahamani Ture Turekɛ a kumara ɲɛma digimɛnɛ Sima ale tɛ jala siri nka a b'a sɛbɛkɔrɔ foni a banna mun ye Mahamani Ture a ko mun ye fɔ ka bɛn ko o bɛna don mun ye anw ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛla la wulikajɔ k'o bɛ sen na walasa mun ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na anw ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛla o la cogo min na Fatigɛba ka fɔla mun ye Mahamani Ture Mali kɛra y'a fɔ dɛ a ko Choguel Maïga dérange les ennemis et les grands voleurs du Mali mais les populations sont avec lui kuma in kɔni bɛ yen dɛ ayiwa kɛr du Mali tɛ n'i y'i sigi n'a y'a sigi ko population sont avec lui a tɔtɔ filɛ 5 nare jukɔrɔ ji la n b'o fɔ a tɔtɔ fila la de dɛ walahi n'a y'a sigi n filɛ k'a f'i ye dɛ n'i y'a tɔtɔ de y'a la dɛ ayiwa a kɔni tɛna fɔ ko
an bɛ sokali contrôle bɛ a ka wari b'an kɔnɔ foyi nka ko in bɛ cogo min n'a ma wuli ka jɔ bili haki don dɛ n'i y'a tatɔ ye dɛ o bɛ ɲini ka se cɛ dɔ burankɛ la sanfɛ sokali to duuru n'ale jukɔrɔ la dɛ walahi ayiwa ala ka ni sababa bɛ siga t'a la dɛ n'o tɛ a b'a kɔnɔ o ko k'a ye an ni faransiw ni fɛn k'a bɛ ka kow kɛ cogo min ɔ u ye fɛn caman fɔ ayi c'est mon parent lointain mon yɔrɔ janbugu parent o de don e ni maa min tɛ ɲɔgɔn dɔn to yan a banna c'est mon yɔrɔ janbugu parent mais an bɛ min kɔni fɔ a bɛ ɲini ka to ko in na koyi ne ma fɛn mun n'a b'i kunu ko in tiri bɛ cogo min kana sɔn a k'i nɛmu campagne in bɛ ka juguya kama dɛ ko in tɛ dɛ Isufu taatɔ fila yɛrɛ da la ayiwa ka se ni jɔ ye ami bisimila an ka taa nouvelle audition bɛ n bolo dɔn bɛ bɔ ni a ye mun ye an ka ministre mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma n'o de cɛjan ye n'a bɛ Ablaye Diop ko fɔ ale don i bɛna ye ka bɔ fɔ arafa don n'o bɛnna marisi kalo tile 9 ma mun ye barolasigi dɔ o kɛra mun ye Ablaye Diop ani jɛkulu mun sigilen don sen kan an ko mun ma comité local de suivi de la transition ɲɛma k'u ye barolasigi belebele o kɛ barolasigi in kun tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya mun don o bɛ anw ni siraw jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la gɛlɛya in fo ka bɛn o bɛ se ka na an yɛrɛ dama o ni ɲɔgɔn cɛla la cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye bolo kɔni k'u jiginnen tɛ cogo si la wulikajɔ bɛ sen na Mali ani communauté internationale mun ye sanction mun na a taara ka anw sɛgɛrɛ sanction in bɛ se ka wuli cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn na o de waati kɛrɛnkɛrɛnnen ma se ka fɔ kalata a bɛ kɛ waati mun na o de kɛra sababu ye mun ye CEDEAO maaw ani anw marabaaw ni ka fɔ ka bɛnbaliya ni ka a dugu jɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la ka Fatigiba ka fɔ la a ko hakili lajiginna mun ye février kalo tile 25 ka na bila tile 26 la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Nigeria masakɛkɔrɔ mun bɛ n'an k'a ma ko Goodluck Jonathan ale yɛrɛ tile kelen taama kɛ an ka jamana o kɔnɔ la na ko n kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye waati bɛ se ka fɔ a ɲɛna cogo min na a bɛ taa waati mun ni ka to o bugulatigɛ di min ye CEDEAO maaw ma kalata bɛna kɛ waati mun na nka ko mun ye Goodluck Jonathan a kɔni nana ka taa ten ɲɛma k'a ma se ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen ko o sɔrɔ an marabaaw bolo nka Fatigiba ka fɔ la a ko nin waati na mun ye Ablaye Diop n'o de ministre ye mun ka baara ɲɛsinnen don ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma a kɛlen bɛ ka wulikajɔ ni k'o bila sen kan ani jamana faama u bɛɛ lajɛlen fo ka taa fara mun ye gouvernement kan walasa mun ye gɛlɛya mun n'o bɛ anw ni siraw ni ɲɔgɔn cɛla la gɛlɛya ye ko fura ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko araba don n'o bɛnna marisi kalo tile 9 ma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Goodluck Jonathan ani jɛkulu min ye ɲɔgɔn ye n'an k'a ma ko comité local de suivi de la transition n'i ye jɛkulu in jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Union africaine maaw olu ka lasigiden o b'a kɔda la o bɔlen kɔfɛ mun ye organisation des nations unies n'o ye ONU ye olu fana ka lasigiden o b'a kɔnɔ fo ka taa fara mun ye MINUSMA kan ani mun ye jamana minnu bɛ n'u ka ambassadeur bɔ anw fɛ jamana kɔnɔna la yan ni Ghana fo ka taa fara mun ye Nigeria kan ɲɛma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ni jɛkulu in kɔnɔ Fatigiba ka fɔ la waati mun na u kɔni ye baabu in kɛ huis clos o la huis clos ale ye fɛn ye a baabu a bɛ tɛmɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la nka mun ye waati mun na u tilala baabu in na a ko mun y'an ka ministre n'o ye Ablaye Diop a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na ko bi ale kɔni jigi dalen b'a kan k'o sababu kɛ ni jɛkulu in bɛɛ lajɛlen n'o bɛ ba Maliba ko fɔ fo ka taa fara mun ye nin jɛkulu in kan ko an bɛɛ lajɛlen ŋaniya kɔni ko o jɛlen don wa an bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka fura ɲuman k'o sɔrɔ mun ye sanction a bɛ se ka wuli ka bɔ an ka jamana kɔnɔ la cogo min na Fatigiba ka fɔ la o bɔlen kɔfɛ mun ye ONU maaw olu ka lasigiden mun fana n'a tun bɛ baro in kɛnɛ kan o fana y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la siga t'a la koyi ko mun ye fɔ ka bɛn ko a bɛna Mali ani CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛla o la wa ko o baara ko a baara dɔ bɛna teliya o sababu mun ye sanction mun n'o talen bɛ k'an ka jamana k'u sɛgɛrɛ ɲɛma ko an ka kɔlɔlɔ b'a la o min ye hali jamana minnu fana n'o b'an kɛrɛfɛla la ko bɛɛ lajɛlen ka kɔlɔlɔ ko o b'a la mun ye ONU maaw u ka ciden y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ko bɛna kɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ mun ye sanction a bɛ se ka wuli ka bɔ jamana kan cogo min na don n'a nataw la kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ nouvelle audition ale kɔnɔ Mahamani Ture ale ye kalimukalatigi Baduma ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ awa i k'a dɔn gafe bɛ kalan waati dɔw bɛ kɛ i b'i yɛrɛ ɲininka gafe kalantɔ n'o y'a sɔrɔ i tɛ ka dɔ ka baara kɛ sabu jamana in bɛ taabolo min kan bi o ye fin n'a jɛ a dɔnnen tɛ ka bɔ ɲɔgɔn na min ye Dirisa Cɛnɛ ale kuma bɛ l'indicateur de renouveau a kumana min ye awa i k'a dɔn ministre dɔw bɛ yen k'u tɛ ka ye conseil des ministres k'u tɛ ka ye o kɛnɛ kan ministres bɛ laadala ɲɔgɔn ye min kɛ min ye awa i k'a dɔn aramisa o aramisa araba don wa araba don o bɛ ɲɔgɔn ye premier ministre awa i k'a dɔn ko bolokɔnɔni o sin b'a ma dɛ a ye mun kɛ tuguni n b'a f'i ye n'u m'a to ten Sokali ka forokɛ in bɛ bonya a ma dɛ est-ce que a ma bonya a ma ka ban yɛrɛ Sokali yɛrɛ tɔ yɛrɛ tora bolo di limanaw kɔni k'a faamuya safɛ kunnafoniw de don an b'a di u k'a faamuya n'o tɛ an yɛrɛ kɔni nin ko in bɛ taabolo min kan a bɛ ɲini k'an yɛrɛ kamana gansan o kamanagan kɔni maa min kan ka dɛmɛ k'a solona don a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri minnu na kosɛbɛ
wuli ka jɔ kɛnba nɔfɛ bi k'a piribago anw yɛrɛ bɛ k'a tɔ sudu wa ne maa minnu bɛ ɲɔgɔnna ta ɲɛma hali ninnu donni n'i ka fini cɛ b'a bɔ ka d'u ma ayiwa ala k'a dɛmɛ siga t'a la dɛ maliko tɛ awɔ n'an ka hɛrɛ bɛ min da ala k'o nɔgɔya ɲɛ yarabi ama dɔgɔ fasiriw de don awɔ an b'a ta sogɛli ko t'a la awɔ i k'a dɔn hasimi ko t'a la abada hali ni hasimi gosira don min maliko don n'a bɛ se ka taa awɔ an b'a ɲɛfɔ limanaw ka se k'a faamuya kosɛbɛ o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn mali i n'a fɔ awɔ i k'a dɔn farafinna jamana caman na kosɛbɛ min ye awɔ i k'a dɔn laadalako la awɔ conseil des ministres a bɛ kɛ mercredi donya o de fɛ kosɛbɛ o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn ministre dɔw bɛ yen mali gouvernement na kɛrɛnkɛrɛnnenya la transition olu kɔni jateminɛw bol'u kan kosɛbɛ sabu nin waati laban ninnu kɔnɔna na conseil des ministres bɛ kɛ awɔ i k'a dɔn u t'i ye kɛnɛ kɔnɔ a k'o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen transition ɲɛmaaba n'o ye awɔ i k'a dɔn colonel Asimi Goyita ye ale kɔni a bɛ don min na i ko bi k'a ko k'a ti jɛ ni nin ko in ye bilen wa a kɛn bɛ ka ko bɛɛ ta k'a di premier ministre ma Sogɛli Kokala Mayiga k'a k'i jɔ a jɔyɔrɔ nin waleya sugu ani nin ko masira min filɛ n'a bɛ ka kɛ a ɲɔgɔnna kana kɛ bilen a ko n'i y'a jateminɛ a jirala k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye a ko fanba bɛɛ a défaut a bɛ premier ministre de la n'o ye awɔ i k'a dɔn Sogɛli Kokala Mayiga parce que keba ko a ko ni maa minnu filɛ nin n'u tɛ ka ye conseil des ministres la u ye awɔ i k'a dɔn u ka kuma caman fɔ ko sabu min ye awɔ i k'a dɔn Sogɛli Kokala Mayiga k'o dɛsɛlen bɛ ka u fara ɲɔgɔn kan wa a kan ka baara minnu kɛ k'a tɛ k'olu kɛ dɔgɔ bɛna nanzarakan min f'i ye yalisa i ka ko in faamuya kosɛbɛ a lamɛn kosɛbɛ dɛ a ko n'i y'a jateminɛ ni n sera yɔrɔ la n b'a f'i ye yalisa i k'a faamuya a ko n'i y'a jateminɛ min ye awɔ i k'a dɔn à force de trop s'investir dans des investissements contre certains partenaires du Mali, notamment la France. Le premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga oublierait de s'occuper de certaines tâches dans le cadre de la bonne gestion de l'équipe gouvernementale. Sabu, kuma in dakuru ɲɛ kelen na Sogɛli k'a kɛn bɛ k'i ci bɛɛ bila k'i wasa don kosɛbɛ min ye anw partenaire dɔw n'o ye an baarakɛɲɔgɔn dɔw an jɛɲɔgɔn dɔw ani minnu bɛ jɛ ka baara kɛ a kɛn bɛ k'i wasa don olu de ma ka olu gosili a n'olu lajabali ka ɲina a yɛrɛ kan ka baara minnu kɛ min ye gouvernement a kan ka ɲina olu kɔ u ye misali jɔnjɔn min ta o ye Faransi ye i ye tubabukan in faamuya donc ça veut dire que Sogɛli ka Faransi bugɔli yɛrɛ a man di dɔw ye o diyagoya de y'o ye a ma dogo dɛ a tɛ se ka diya dɔw ye abada ça veut dire que il y a Mikimak awɔ Mikimak bɛ jɛ la ça veut dire que ça va pas siga t'a la dɛ ayi ça va pas kɔni ɲɛma o ça va pas o kɔni ye wulibali de ye koyi o gɔntigɛ de ye wa a ji duruntulo filɛ cogo min na n'a ji duruntulo ta ka tɛmɛ nin kan Sogɛli bɛ to durunna de jukɔrɔji la a ye ne mana jateminɛ kɛ an b'a kɔ ale ni Asimi a y'a kɛ tan a y'aw sigi a bɛ kɛ yan bilahi ça va pas an b'i kɔ Mauritanie situation compliquée situation sécuritaire c'est des soucis compliqués kosɛbɛ ayiwa sisan fana wuli ka jɔ kɛn bɛ min nɔfɛ o ye premier ministre ye Alahu akibaru ayi ko in bɛɛ y'o de ye koyi ɲɛma wuli ka jɔ fɛn fɛn bɛ sen na Mali kɔnɔ fo ka taa bila bɔ Mali kɔkan la Mali ka di dɛ a bɛɛ ye Sogɛli ko in de ye a bɛɛ Sogɛli ko in de ye nɔgɔ hali bi an bɛ taa min ye tubabukan ye a dɔw mana fɔ n'i y'a faamuya a ka ca Ala fɛ i b'i kun kelen na i b'o dɔn Dirisa Cɛnɛ a ko awɔ i k'a dɔn min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye transition a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye awɔ i k'a dɔn ministre ninnu o don min na i ko bi a dɔw yɛrɛ kɔni awɔ i k'a dɔn u bɛnbɛn ka sɔrɔ u ma na awɔ i k'a dɔn conseil des ministres o kɛnɛ kan sabu min ye premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga ninnu tɛ na yɛrɛ a tɛ jateminɛw kɛ jango tɛ ka kumaw fɔ k'o kɔni kɛn bɛ kɔlɔlɔba ye dɔw y'a jira k'a fɔ ministre caman bɛ yen u bɛ k'a jira awɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye président Asimi ko awɔ i k'a dɔn k'a fɔ fanga in bɛ taabolo min kɛ ko bi u ni Sogɛli ka taabolo ɲɔgɔn fɛ ministre a kuma ka ca kosɛbɛ dɛ k'o de y'a to k'olu kɔni k'u tɛna ye awɔ i k'a dɔn conseil des ministres kɛnɛ kan a dɔw yɛrɛ bɛ yen n'o ye ministre dɔw ye an bɛ don min na ko bi ko u ni Sogɛli ka baara k'a gɛlɛyara kosɛbɛ k'a dɔw ko k'u bɛ ɲini ka démissionner yalima u bɛ fɛ ka démissionner an bɛ don min na ko bi baara bɛ sa dɛ vraiment ne yɛrɛ kɔni finalement ne bɛ n'a ɲininkali de kɛ Ala diinɛ ba minnu bɛ jamana kɔnɔ anw bɛ ka dugawuba min kɛ Mali ye mais mun de bɛ yen ɲininkali ka kɛ dugawukɛla yɛrɛ ŋaniya para ɲɛ fila ɲɛfɛ an bɛ para ɲɛ tan ta ka taa kɔfɛ ɲininkali ka kɛ dugawukɛla yɛrɛ ŋaniya de la waati min na anw b'a fɔ ko saba jamana bɛ ka taa ɲɛ mais ne y'o de f'u ɲɛna o c'est normal Sogɛli dɔrɔn tɛ o ya Asimi a bɛɛ b'a la liberté d'expression fɔra kuma cogo min ka di o fɔra mais dan b'a la dɛ kosɛbɛ dan de ba ko bɛɛ la Russie tɛ nin ye kɛlɛ la wa diɲɛ bɛɛ ma wuli a nɔfɛ Vladimir Poutine a bɛ ka mun kɛ u k'a kɔrɔbɔ
u ka kɔrɔ ne m'a ye dugu si la ayi Mali de kɔnɔ i bɛ nin sigi min ka di ye i b'a fɔ min ka di ye mankan min ka di i b'a ci yɔrɔ cɛ dɛ kosɛbɛ i ɲɛ bɛ da an kana ɲɔgɔn nɛgɛ koyi dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la o jo don siga t'a la dɛ a banna dɔ bɛ ɲa la c'est compliqué dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la ni kumana diɲɛ waati o waati ko i ka wari minɛ i k'i da di awɔ ko wari bɛ d'i ma i da di ka sɔrɔ dɔrɔmɛ minnu bɛ ka gosiliw kɛ ka bɔrɔntɔliw kɛ ka bundaliw kɛ olu bɛ wele kɛrɛfɛ a dɔw yɛrɛ t'u ta dogo yɛrɛ ayi an welela miliyɔn ta hakɛ in a dira ma a fɔra n ka nin kɛ tan kosɛbɛ minnu b'a fɔ ka ɲa olu tɛ lajɛ ayi abada ne m'a f'i ye ko n'i ma kɛ burujalikɛla ba ye jamana kɔnɔ c'est compliqué n'a fɔra ko nin fana bɛ yen jamana an bɛ k'a fɔ waati min na ko saba an bɛ ka avancer o waati kelen in de la fourchette bɛ dɔw bolo ou bien arato bɛ dɔw bolo o bɛ k'a kɛ ka an fori ka sɔgɔsɔgɔliw dabɔ awɔ bon u t'a bila dɛ f'u ka laɲini ka sabati de cɛ in ka dɔnkili in ye tiɲɛ ye koyi an bɛ nin bɛɛ la c'est des problèmes parce que an ka maa dɔw bɛ yan o hakiliw a bɛ nazaraw bolo a bɛ nazaraw bolo dɛ vraiment kosɛbɛ walayi a b'u bolo dɛ ala ka u b'u kɔ walayi bali bɔrɛ u b'u kɔ dɛ an bɛ dugawu de kɛ ala k'a ko bɛɛ nɔgɔya ami kosɛbɛ bisimila ɲɛma n'i fana ye dugutigi den bugɔ tuma dɔw bɛ kɛ gafe yɛrɛ kalanni c'est vraiment c'est grave Mali kɛra c'est ça c'est très difficile de gouverner le pays walayi walayi an bɛ dugawu de kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma dɔrɔn n'o tɛ ayi n'o n'est cohérent koyi n'o n'est cohérent dɛ mais souvent bamananw ka kuma don n dɛmɛ n k'i dɛmɛ c'est très important ye kosɛbɛ walayi n dɛmɛ n k'i dɛmɛ c'est très important ma ɲɛna o ye bamanankan de ye o kosɛbɛ bamanankan de don mais an bɛ dugawu de kɛ an kɔni an kun kelenna nin fɛn cohérence ko dan don a banna anw ko Mali de Mali Choguel wo Choguel Taya wo anw ko Mali de aujourd'hui nous on a dit an y'a fɔ radio la yan wa an bɛ segin a kan Choguel ka dɔrɔmɛ Ami Ashimi ka dɔrɔmɛ mais nous voyons que nin couple min filɛ nin ye a tandem ka ɲi pour le Mali anw bolo maintenant si les gens bɛɛ ni hakilinata tɛ nous sommes dans un pays démocratique donc an ka kuma dɔrɔn ka kuma bɛrɛ bɛn a banna ma ɲɛna voilà ma ɲɛna kosɛbɛ voilà chez mais an b'a kan kɔni kosɛbɛ ma ɲɛna voilà radio ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ jalakɔrɔji koɲumani wɔrɔda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ne ma mun ye Mayimuna Dunbiya fa koli a kumana Suwad de Bamako o kɔnɔna la a ko wulikajɔw bɛ sen na mun ye jamana gouvernement fɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ mun ye da baloko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na mun ye sunkalo mun o bɛ ka sɛnsɛn ka na wulikajɔ ko o bɛ sen na fatigiba ka fɔla mun ye Mayimuna Dunbiya ye a ko mun ye wulikajɔw bɛ sen na jamana gouvernement fɛ mun ye stock mun o bɛ an ka magasinw kɔnɔna la nin waati na kɛrɛnkɛrɛnna suman mun bɛ yen n'an ka ma ko ble o tɛ alikama mugu o to o kofɔ wa n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye minisiri mun bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen don industrie ma ani jago bolo ma n'o de Mahamudu Ulde Mohamed ɲɛma a bɛ ka wulikajɔ k'o bila sen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sunkalo kɔni k'ale bɛ k'i sɛnsɛn dɔɔni dɔɔni ka don an ka jamana o kɔnɔ la min ye dabalo fɛn mun bɛ yen n'a ka di malidenw ye kosɛbɛ ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko ni a bɛ yɛlɛma jamana in kɔnɔ kosɛbɛ mun ye bile ye ko o ba a la fatigiba ka fɔ la a ko mun ye jateminɛw kɛra k'a ye k'a fɔ ko mun ye bile mun ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale sɛnɛnen don kosɛbɛ mun ye irisi jamana o de la ka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya ko wulilen don nin waati na irisiw ni diɲɛma fɛnɛ cɛla la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye Ukraine kɛlɛ la ni ma a bɛna kɛ sababu ye mun ye bile n'o bɛ alikama mugu kɔfɔ ni ma a bɛna kɛ sababu ye ni ka a sɔgɔ ni ka a layɛlɛ sanfɛ fatigiba ka fɔ la a ko o sɔngɔ layɛlɛ mun n'a bɛna kɛ sanfɛ n'i y'an ka jamana jateminɛ k'a lajɛ CEDEAO kɛlen bɛ ka gɛrɛnta ta ka anw sɛgɛrɛ wa n'a fɔra ko mun ye bile k'o fɛnɛ sɔngɔ bɛna yɛlɛ sanfɛ ɲɛma o ye gɛlɛya wɛrɛ faralen gɛlɛya o kan nka fatigiba ka fɔ la walasa mun ye ka dankari o baara in na minisiri Mahamudu Ulde Mohamed ale de ye minisiri minnu ka baara ɲɛsinnen don an ka industrie n'an ka jago bolo u ma a kɛlen bɛ ka dole kɔni k'u da a bɛ ka fan bɛɛ kɔni ka a gosi ka don ɲɔgɔn na walasa mun ye jamana kɔnɔna la yan mun ye malidenw bɛ se ka sunkalo o kɛ lafiya o la cogo min na mun ye maa minnu ka baara bɛnnen don nin baaraw ma n'o bɛ mun ye bile baaraw ko fɔ n'o bɛ alikama mugu baaraw ko fɔ fo ka taa fara mun ye fariniw kan a b'u bɛ yɛlɛma ka kɛ buru ye maa minnu ka baara bɛnnen don nin baaraw ma minisiri a n'u bɛ ka wulikajɔ kɛ a n'u bɛ ka hakilina yɛlɛmali kɛ walasa mun ye gɛlɛya mun na a wulilen don jamana kan le ko la an kɔni an tɛ sɔrɔ a la fatigiba ka fɔ la a ko kibaruya duman kɔni ko o sɔrɔ la a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana hali ni kɛlɛ kɔni n'o bɛ Ukraine kɛlɛ ani
filaka kɛlɛ ko fɔ n'a gɛlɛya ko hali bi n kuna taara tan mun ye anw ka jamana stock mun bɛ anw bolo anw bɛ se ka stock kun baara k'a bɛ ti jɔ mun ye kalo 4 ɲɔna ɲɛma ko anw mako tɛ jɔ bilela o stock o bɛ anw bolo a tigi b'a ka fɔ la a ko mun ye ministre kɔni n'o de Mohamed Ould Mohamed a kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛna wuli ka jɔ kɛ mun ye sunkalo a bɛ se ka kɛ lafiya o kɔnɔ la cogo min na sunkalo a bɛ se ka kɛ damu kɔnɔ la cogo min na wa a bɛna wuli ka jɔ kɛ maa minnu ye opérateur économique ye a bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a n'u bɛ se ka sigi a fɔ kɛ cogo min na walasa mun ye dabalofɛnw sɔngɔ ko a kana yɛlɛ sunkalo in kɔnɔ la wa wuli ka jɔ fɔ ko o bɛna kɛ mun ye industrie ye u ni maa minnu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bɛ partenaires ko fɔ mun ye ministre ko wuli ka jɔ bɛna kɛ n'u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na nin wuli ka jɔ ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ malidenw bɛ se ka sunkalo a kɛ lafiya aw la cogo min na baara lafiya la k'a sɔrɔ maa si ni hun ko ma tɔɔrɔ ministre min ka baara bɛnnen don mun ye industrie ni commerce ma n'o de Mahamadou Ould Mohamed ye ɲɛma ko nin y'a ka wuli ka jɔ ye kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye sɔden Bamako kɔnɔ Maïmuna Doumbia ale kalimukalatigi i bonya o b'a la n dɔgɔ kuma ɲɛna n dɔgɔ min ye Aïssata Maïga tɛ yan a ko donc vous aussi vous attendez de l'argent ko vous les soi-disant journalistes a fɔ a ye ko ne ko k'a Maïga mais ale ɲɔgɔnnaw caman n'olu bɔra Mali la an bɛ lafiya anw bɛ kuma na Nura FM na e ka dɔrɔn ma d'an ma yan siga t'a la ala an bɛ ka gafe min kalan ne bɛ ka taa lajɛ min bɛ don a la kalo la e b'a da dɔn an y'a ɲini e fɛ yan a kuma fɔra i ye yan a ka ɲi an ka tɛmɛ ayi ça fait maliyɛn dɔw bɛ yen waati dɔ bɛ kɛ aw b'a fɔ ko jaabiliw kana kɛ a y'a to an ka maani dɔw jaabi u k'a faamuya n'a fɔra ko aider nous à vous aider a kɔrɔ ka bon a n'a taasiraw ka ca kosɛbɛ mais ça fait n bɛ tila k'a la ɲɛɲini a ka ɲi a ko awɔ an ka tɛmɛ an ka tɛmɛ fɔlɔ a ka ɲi hadamaden dɔw kɔni bɛ c'est pas la peine an ka taa n dɔgɔ hali même si nous on attend de l'argent a bɛ se ka kɛ o c'est notre droit parce que an bɛ impôt de sara jamana ye o an b'a sara de kɛ an bɛ impôt de sara jamana ye dɛ anw tɛ Facebook kɔfɛ an tɛ dɔwɛrɛ kɔfɛ dɛ ayi an bɛ impôt de sara jamana ye même si tu es journaliste ça veut dire que e man ka wari ɲini yan abada ou bien i man ka wari sɔrɔ wa jagoya fɛn dɔw fana bɛ an k'o fana fɔ ɲɔgɔn ye sa walahi ɲama fana fɔ ɲɔgɔn ye sa an ka taa mais c'est pas possible a ka ɲi an ka taa ce pays là c'est compliqué très compliqué an ka taa et de surcroît min ye n yɛrɛ fɛn sa Maïga yɛrɛ de don sa o n ko an ka taa c'est compliqué awɔ yɛlɛ Maïga vraiment c'est grave n bɛ n da de quoi parce que ni ma mɛna mun f'i ɲɛna c'est pas possible maliden tolen don maako de la ah mais c'est compliqué maliden tolen don maako la dɛ c'est compliqué ne mun ɲɛ b'a ka naani surututɔ la dɔrɔn o bolo an ka taa ala k'a ni sababa ami Masiri Diop Masiri ko di non nin t'an fari fa abada nin t'an décourager tiɲɛ anw bi ala bolo wallahi hali ni primature yɛrɛ dafirila bi Nura ye fɛn bɛɛ balo awɔ ni ala sɔnna a ma ni ala ka jɛ ye kosɛbɛ anw ɲin den 32 nana wa ni ala sɔnna a ma ni ala ka jɛ ye a barika ala ye o fa ye a k'o faamuya i bolo don an bɛ taa Masiri Diop an b'a ka fasiri ta Masiri kuma bɛɛ wa i k'a dɔn min ye wa i k'a dɔn Gusuna an ka foli b'i ye a diyara n ye kosɛbɛ i Kulubali min ye wa i k'a dɔn Masiri Diop a kuma bɛɛ mission de reconnaissance de l'armée à l'intérieur anw ka armée o min bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ jamana kɔnɔna na ko min ye terroriste caman n dɔgɔ an y'olu dafiri bi min ye o kɛra Sevare fan fɛ Bankaz ani yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ Wagadu forêt n'a b'o kofɔ min ye wa i k'a dɔn donso dɔw fana bɛ yen u ka maramafɛnw n dɔgɔ i k'a dɔn olu minɛna u la Terikɛba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye attaque min n'o dara anw ka cɛdenw kan n'a kɛra i k'a dɔn Mondoro mara la mission min don n'o bɛ mission de reconnaissance de l'armée sɔrɔsiw ye wuli ka jɔ kɛ ka taa saloli kɛ o saloli n'o sasali sira fɛ min ye i k'a dɔn a wuli ka jɔ ni a cɛsiri a barika bonyana kosɛbɛ sabu min ye Maliko ani opération kɛlɛtigi dɔgɔ ninnu bɛ ka min da i k'a dɔn Bamanciwaleya tigɛ o ye ko ye ko min n'a dogolen tɛ a y'u kamana gan Mali armée a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ u ye maa caman de fa n'o ye terroriste u y'u fa u bɔnɛ u ni na wa a bɛ don min na i ko bi minɛnw kɔni caman minɛna wa donso dɔw yɛrɛ bɛ yen u ka maramafɛnw n dɔgɔ olu minɛna u la k'u désarmer ne ka tila tuguni i k'a dɔn maramafɛn caman fana bɛ yen k'olu cɛ i k'a dɔn n'u k'u fara anw kan Terikɛba ko a ko n'i y'a jateminɛ min ye i k'a dɔn Segu mara kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuba min bɛ yen n'o ye forêt Wagadu ye i k'a dɔn n'a ni i k'a dɔn Mauritanie frontière n'o man jan donc ala wulikajɔ ni cɛsiriw kɔni kɛra fan bɛɛ fɛ terroriste ka dugu yɔrɔ dama dama min bɛ yen an ka cɛdenw wulilen don Mali armée
u ye awayika dɔ baara min boloda a bi fɛn caman kofɔ nka mobili dɔw bɛ yen n'olu kɔni bɛ ka wulikajɔw kɛ o mobili kelen o minɛna ka taa di awayika dɔ maa dɔw ma minnu bɛ awayika dɔ o yɔrɔ kɔfɔlen in na n'a bɛ zone de puits n'a b'o kofɔ n dɔgɔ nin min filɛ nin n'a kɛra a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni awayika dɔ a bisimilase n'a kuma barika bonyalen don kosɛbɛ n'o kɛn bɛ mankan ye min bɛ anw ni awayika dɔ Moritani n'olu ni ɲɔgɔn cɛ bi a ko nka o n'a ta bɛɛ faama kɔni bi k'i cɛsiri ka wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to fasodenw awayika dɔ anw bɛ se ka sunɔgɔ ka gɔrɔntɔ bɛɛ ani keleya kɔnɔ a ko de siratigɛ la min ye awayika dɔ wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko awayika dɔ Maliko o sira fɛ min ye awa unité fama k'u ye wulikajɔ kɛ min ye maa 5 olu tun bɛ mobili dɔ kɔnɔ u y'o maa 5 awayika dɔ o mobili u ye tɛgɛ da o kan jaw o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɔnɔna na i ka dɔ terroriste u maa 18 an y'olu kɛ c'est tout c'est fini c'est AK-47 o fana an y'olu dɔw minɛ min ye marifa ye n'o bɛ fusil dɔw kofɔ an y'olu fana minɛ lance-roquettes anti-char LRAC a bɛ wele ten de dɛ ani moto an y'olu camanba de an y'olu de fara ɲɔgɔn kan ani u ka fɛn min bɛ yen n'o ye engin explosif ye min bɛ pɛrɛn n'a bɛ pɛrɛn bara kofɔ an y'a caman de fara ɲɔgɔn kan Sirikaba ko a ko min ye awayika dɔ Mali armée u y'a jira k'a fɔ u ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ donso dɔw tun bɛ yen awayika dɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na u y'olu minɛ minɛni yɛrɛ tɛ koyi u ye marifaw de minɛ u la k'u désarmer PM awayika dɔ n'o bɛ pistolet militaire kofɔ u y'olu dɔw de minɛ dɔgɔw bɛɛ bɔlen kɔ terroriste dɔw fana olu minɛna i ka dɔn k'a fɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ Mali armée nin yɔrɔ kɔfɔlen in na u bi baara la kosɛbɛ Sevare o bɛ Moti mara la kilomètre 30 awayika dɔ an n'o cɛ terroriste minnu bɛ yen n'u y'olu kɛ c'est tout c'est fini a bɛ terroriste 20 a b'o kofɔ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko zone de Karge o fana na i k'a dɔn u ye bɔrɔntɔli kɛ o yɔrɔnin fana na min ye maramafɛnw caman olu de farala ɲɔgɔn kan fɛn dɔ fana bɛ yen n'o bɛ yɔrɔ dɔ kofɔ n'o ye Pisa ani Bayi ye o bɛ Bankasi mara la yen fana an ka cɛdenw kun bɔlen bɛ yen u bɛ ka ko sugu bɛɛ lamaga nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na nɔgɔ siga tɛ min na faso in awayika dɔn a bɛ taa ɲɛ Mali a bɛ sankɔrɔta a ka ja ni wulikajɔ ni cɛsiri fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ kɛ o sira fɛ n'o tɛ min ye awayika dɔn Mahu ani ka dɔn Bura nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu bɛ région de Kucala baara bɛ ka kɛ région de Sikaso Buguni Kulikoro baara bɛ ka kɛ nin bɛɛ cɛsiri n'a wulikajɔw awayika dɔn a barika ka bon kosɛbɛ Masiri Jɔb ko a ko an bɛ don min na i ko bi mission de reconnaissance armée tɔgɔ la an bɛ se ka taare caman fɔ Masiri Jɔb l'indépendant a ka fasiri don i bonya b'a la Madame ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye indépendant ne y'ale bila indicateur de niveau ne bɛ ale sama ka gɛrɛnna maa mun kumalen don a kɔnɔ ko de mun ye fatirikɛla jɛkulu u y'a jira k'a fɔ ko an ka taa Menaka n'an taara Menaka ɲɛmaa bɛ na ye k'a fɔ ko gɛlɛya belebele ko o bɛ Menaka nin waati in na koyi ko mun ye civil maa 50 ɲɔgɔnna ɲɛmaa ko olu ni kɛnɛ ko o karabara fatirikɛla ka fɔ la a ko mun ye a bɛ ni kana duwakun damadɔ bɔ mun ye kɛlɛ belebele o wulilen don jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛla la mun ye Menaka o dugu kɔnɔna la jɛkulu ninnu na n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jɛkulu mun bɛ yen n'an k'a ma ko mouvement pour le salut de l'Azawad damusonya kumala ni maaw k'a ma ko MSA fo ka taa fara mun ye état islamique au Grand Sahara kan ɲɛmaa ninnu kɛlen bɛ ka masala ka sɔ k'a karita la a bɛ ni kana duwakun damadɔ bɔ mun ye Menaka o kɛrɛfɛ dugu o kɔnɔna la nka fatirikɛlaw y'a jira k'a fɔ dugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko Tamalat fo ka taa fara mun ye Nsinana kan ɲɛmaa bɛ na ye k'a fɔ ko mun ni kɛlɛkɛ jɛkulu fila u ka kɛlɛ ko a kɛra sababu ye ni ka maa caman de nin kɛnɛ ko o karaba a fan fila bɛɛ lajɛlen o fɛ hali civil dɔw fana u t'a sɔrɔ a la ka fatirikɛla ka fɔ la a ko nin jɛkulu fila n'o bɛ mouvement pour le salut de l'Azawad MSA ani diinɛ marifatigiw ka jɛkulu mun bɛ yen n'an k'a ma ko mun ye état islamique au Grand Sahara ɲɛmaa ninnu ka kɛlɛ ko a kɛra sababu ye mun ye kunnafoni kɔni ko o sɔrɔla a bɔ mun ye Gawo ka kunnafoni so mun bɛ yen n'an k'a ma ko 24/24 o y'a jira k'a fɔ ko mun ye maa 50 ɲɔgɔnna ɲɛmaa ko olu kɔni ko olu fatura nin ko in na wa ko kunu ko dugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko Dɛnsinana ko ɲɛmaa ko o fana dugu in ko a binna mun ye Bamanciw tɛgɛ kɔni ko o kɔnɔ ka fatirikɛla ka fɔ la a ko mun ye nin jɛkulu fila mun ye mouvement pour le salut de l'Azawad MSA ani état islamique au Grand Sahara ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko hali bi ko wulikajɔ fana bɛ sen na ko waati tɛmɛnenw na ko mun ye MSA ɲɛmaa olu ka maa dɔ fana o fara o y'u ka disiba belebele fatirikɛla ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi wulikajɔ ka kɛ joona mun ye Menaka yan fan fɛ o sabu kɛ mun ye diinɛ marifatigi jugu minnu nalen bɛ n'u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka maaninfinw sɛgɛrɛ u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ni ka maafan cɛmɛ sɛgɛrɛ wulikajɔ bɛ se ka k'u nafa cogo min na don n'a nataw la kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur de niveau ale kɔnɔ mun ye
fatirikala jakulu ole kalimkala tige madu mega nyama ibunya obala ndo bunya jaranye ndo Cleophas Chenu amba le ka facilita radio Nura FM bi konondo ani nani to mi murumuru duru ndo ambila sirike ka boko nyuma ni were dal ali bi Nura FM aweka do abanyini limana oni kanubo fe beka duwa ke Nura FM ala kana nziri mashina sabu nyena tika ko ka cha ndo ala kana nziri malade ni sirila mala ya bi kunada itira bolo sikata la de kosoba o de atubi an wasali kɔni ala barika la an bɛ donni mina machine fɔ dɛ ayi mais an bɛ donni mina ko bi an wasali bɛ kuma dɛ kosɛbɛ o kuma fo u ka sabali an ka taa ɔ ɲɛ b'a la caman bɛ ka caman ye jaabili kɛ ka ban o k'a to yen a ka ɲi Mayiga don n balimamuso dɔ y'a to yen an ka taa maa yɛrɛ t'a dɔn ni Ayisata yɛrɛ don bugunatigɛ fɛn ko ninnu ko su bɛ ka Facebook digi fan bɛɛ fila su tɔgɔ bɛ ka Facebook digi fan bɛɛ fɛ Ayisata Sisoko an ka foli b'i ye an ka taa Isa Sisoko Sake an ka foli b'i ye kosɛbɛ a diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ hali bi Nura FM ni ala sɔnna n'an tilala n'an bɛ taa muguri ka taa ɲagari a bɛ kɛ ten Cleophas Chenu awɔ n dɔgɔ ale de kumana a ko di min ye awɔ i k'a dɔn le providentiel mun bɛ yen a kumana ministère des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine. Farafina dugu anu ka don ɲɔgɔn na an'an ka Malien den minnu bɛ yen n'u bɛ jamana kɔ kan olu ka minisiri minisiri min b'o kunna n'o ye Ahamadu Aga Iliyen ko min ye an ka tungamankew minnu bɛ jamana kɔfɛ u bonya kisɛ kelen tɛ minisiri in yɔrɔ dɛ minisiri y'a fɔ minisiri kana kɛ dɛ n'a pas d'égard pour nos compatriotes kana kɛ dɛ fasoden minnu bɛ jamana kɔ kan Malien de l'extérieur tungamankew an b'olu kofɔ dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi k'i k'a dɔn u diminen don sabu min ye awɔ i k'a dɔn minisiri min bɛ yen ni a b'u jɔyɔrɔ la ni awɔ i k'a dɔn a kan k'u ka baaraw k'a kɛcogo la minisiri in ko i k'a dɔn a ma kala don a ɲin na kabi don min na kumaw bɛ fɔ fo ka na se bi ma yɛlɛma foyi den kelen o ma don awɔ i k'a dɔn u ka kow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbɛnden minnu bɛ yen ni a bɛ wele ko document administratif dɔgɔw bɛ don min na ko bi a ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ o de siratigɛ la Malien den caman de bɛ minnu bɛ jamana kɔ kan minnu awɔ i k'a dɔn an bɛ don minɛ ko bi ni wuli ka jɔ ma kɛ ka cɛsiri kɛ a laban u b'a bɛɛ gwɛ k'a bɛɛ suru ka na anw fɛ jamana in kɔnɔ yan diɲɛ fantan ni naani bɛɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka n'u kisi ala ka n'u kisi siga t'a la dɛ ala ka n'u kisi yarabiyama n dɔgɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye Basiri Kaba ko kunnafoni di sira fɛ k'a yira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn Malien den caman de bɛ jamana kɔ kan minnu kɔni bɛ dugu ni dugu la u bɛ Europe jamana kan jango tɛ Europe jamana a ko a caman bɛ yen min ye sɛbɛnden minnu bɛ yen minnu kan ka di nɔgɔya la ni dugu tɔw b'u taw sɔrɔ nɔgɔya la o sɛbɛndenw sɔrɔli anw ka maaw bolo o kɛn bɛ wasabi wa nabi a ko sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don a ko layidu camanba o kɔni bɛ ka taa u ye nka an bɛ don min na ko bi minisiri min ɲɛsinnen b'u ka ko ma n'o ye ministre des Maliens établis à l'extérieur awɔ i k'a dɔn ani intégration africaine n'o bɛ Ahamadu Aga Iliyen n'a b'o kofɔ n dɔgɔ nin cɛ min filɛ nin a ma se ka fura sɔrɔ an ka Malien denw ka bana na dɛ an bɛ don min na ko bi gɛlɛya bɛ yen o ye gɛlɛya dan ye sabu n'i ye jateminɛ kɛ min ye Malien den minnu bɛ jamana kɔ kan a ɲinina k'a fɔ min ye fɛɛrɛ ni dabali bɛna kɛ u bɛna u ka enrôlement u bɛna kɛ cogo min u wuli ka jɔ n'u cɛsiri u ye commission ni awɔ i k'a dɔn fɛn caman sigi sen kan yalisa a baara in bɛ se ka kɛ cogo min nka an bɛ don min na ko bi ko in ko a ni gɛlɛya dɔw awɔ i k'a dɔn olu ye sɔrɔla fan dɔw fɛ a ko Malien minnu bɛ jamana kɔ kan jɔn ko ala awɔ i k'a dɔn bi u bɛ kasi la dɛ sabu min ye nin cɛ in ye n'a bɛ Ahamadu Aga Iliyen n'a b'o kofɔ dɔgɔ a ka jamana ladon cogo ani Malien den minnu bɛ jamana kɔ kan o ladon cogo k'a ko k'a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen nin cɛ in min ka d'a ye dɔrɔn a bɛ V8 kɔnɔ a bɛ awɔ i k'a dɔn Mali kɔnɔ bɔlɔnjanw fɛ a bɛ yaala la o dama o de ka d'a ye ka na sɔrɔ bi Malien den dama min bɛ jamana kɔ kan n'u tɔɔrɔlen don Malien den dama min bɛ jamana kɔ kan n'u mago bɛ papier la a ti kɔnde ka ban o tuma an bɛ wele bila jɔnni ma Choguel Kokala Mayiga an bɛ wele bila jɔnni ma min ye colonel Asimi a k'a lajɛ min ye Ahamadu a ka baara ye min ye o ka fɔ a ye a kan ka min kɛ o ka fɔ a ye Malien denw ye min laɲini minnu bɛ jamana kɔ kan a k'o ka lajɛ ka teliya joona n'o tɛ Malien den minnu bɛ jamana kɔ kan a fanba bɛɛ a bɛɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka fanga in k'o dɛmɛ nka n'a fɔra olu b'o bɛɛ la ka tila k'u dɛmɛ u ma wari ɲini u ma sanu ɲini sɛbɛnden min bɛ yen k'o kan ka d'u ma sɛbɛndenw tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a kɛcogo ɲuman na dɔgɔw fana y'a dama ko ye dɛ Ahamadu Aga Iliyen an bɛ don min na ko bi ko Malien den minnu bɛ jamana kɔ kan awɔ i k'a dɔn k'u bonya t'a yɔrɔ dɛ Cleophas Chenu providentiel ni y'a ka fasiri ye alhamdulilayi kana kɛ dɛ olu de y'anw ka dili ye dɛ kana sɔn o ma dɛ alhamdulilayi kana kɛ dɛ e yɛrɛ tɔgɔ ye ko alhamdu a banna i bɛ nin baara sugu kɛ cogo di Cɛmɔgɔ awɔ i k'a dɔn Momo Sangare Cɛmɔgɔ Sangare depuis Farabugu je salue tout le monde émission j'aime trop tabarikala Cɛmɔgɔ bɛ a bɛ Farabugu Farabugu Cɛmɔgɔ don an ka foli b'i ye a diyara n ye ni Ala sɔnna a ɲɛna voilà
nyama albi fasiri ametanaye madu nyagate ko kartini na indi elimine awode be ka lanyinu ayo oko bano wallahi ode be ka lanyinu mais ministre ka laje dron o ka fere ke jona pour que ko mi se ka nye quoi abana voilà ba kotilia abana kosobe ajaranye sodde be mako ne be mbolo do me boni aye awalai munye Umar Angoiba abana Umar Angoiba akumara manyana ako kanyashi munye dine marfatu wallahi ko bata fara munye groupe armée wora kan nyama wulika jo munna akele mu fen wati labanuna kanyashi munye nga jamana koron fen fa fe o siratiga la kibara ko ko surla ka foko munye an walla kana baye nabe le fama okufo ane irisuka kalanjul mamunu be nu jolo no kalana nabe marama fen kalan okufo ango manazraka na instructeur nema ko sigata la kubiga wulika jokede ku kunda muye jamana koron fa ukan fatiba ka fola ako muye anwa jamana koron fa adugulete mashila ko ni wati blaba ina ko agelale no foka foko agelale no ina fo angola ka mena ka ta fo limano ina to muna nema niye mena ka jate mena ka laje ale frontiere munna be mali ne niger ni nyonchela okoni ula ko siratigere la ko wulika jobuga ke muye jakulu mumbe MCA ko ta fara muye gacha kan ani unwa na wore nyama gele buga ta kusega ko soba ko muye état islamique du grand sahara alefe wallahi fatriba ka fola ako muye kibara ko niko osorola kaira ka fako muye arabado no bena masigalo kle kono doma samba fla ani samuga ani fla kibe na ka fako muye daga bana convoi ko owulida ni ki kunda muye ni yoro ko fole nunu ko ni ukan ko muye angala kana baw ani ngata fara muye irsuka keleke cha munu no banga jamana kono ango munu mako instructeur nyama uleno ni wati na ku kunda yoro ko fole nunu ka dugu mumbe nanga mako lere ko kata fara muye lerne ka olu bala jele dugu ye na be tomoktu mara okonna ula ko kibaro ko no sola ka fo ni daga bana convoi munna awulen fle neta nyama ku buna ta dawro juin mashi ko nten dawro udo ga ko ndugu lente mashila ka fa ko muye miraga na akrefe dugu nunu nyama gele ko mbe ni wati na foga foko agele ko ape ako jakulu mina be nanga mako mouvement pour le sali de la zawate MSA oli yera yu bulde ngoni shi muye Niger masako ma ka ira ka foko muye bigale fenfe na biga taka olu kisegere ni wati na mena ka konna la ko janfa imbela jele ko abiga siri muye Niger o konna orila atiba ka fola ako o bono ko fe ko ali be na ka foko muye ali mna be sema ma ofena ko fo wati dola olu fene muye jelaki belebele ko ta ni ga Niger jamana ko ni ka asegere ako an ira ka jamana no be ba maliba ko fo an fene be ka jelaki chaman ta ni ga Niger jamana ni ka asegere me do na kombi atiba ka fola ako muye un mouvement pour le salut de l'Azawad na be MSA okufo nyama wati temono ngonna kuye damaga shike ka ira ka foko wuli ka joka ke deme abeta ku sekara to muna ko sabu ka ure aye ka foko jamfa jugu ba ba ka tabela Niger jamana la na abela ta suru uka ka fatri ba ka fola ango ni me domna na foko bi sigata la ali mamunu no luba ango sento okona la bigale chaman no obiga ke ango jamana koron fa fala ko kana bla a chaman chen fala sente ma chaman fa na be olu keleme ko bulo woni shi moye Mohamed Bassouma ame domna na foko bi na fatri ba ko ko ako wuli ka joka ke jona ni risi keleke chenu nu na buga instructeur nu ko fo mamunu nu be manifun ko keleke anga keleke chew ne wole le fama ko fo mamunu nu bu kalamu ye marfa a ci togola o te instructeur yo wa nyama ku ko ni anga mu ye convoi bele daga bana convoi mu nyama na asur pla dugu kan nyama abeta nai ku ko ni wulle no ni wati na ku kuna mu ye mena ka ya fanga gela mu be absika wuli ka bu kan tugubna kuna fani flani anya sama ka ba mu ye so de ba mako kono Umar Angoiba ale kalam kala tigi ibunya obala ndo Umar ka fasiri ni aleta fasiri be mbulu koro Kasimu tira Kasimu bleni Kasimu awai kado 7 mimbe nangwa mako aujourd'hui Kasimu be ni alu badra aidara le fana be alu ye anga patron bay amba foka wali mondo do Kasimu tira akumana ako ningele imbe aundala abi wati jambo abi duguloko abu kungangoka abi talike soro busumba fla disiba fla oluko ni binywana minye komini endi district de Bamako obinywana de okumana sa 7 mimbora no be rapport ko fo ba wole ko le rapport des experts mimbora tribunal administratif fait o ya jira ka fo ko imbela jeli dajara mamina mami mbiseka awai do sewa bi abiseka yele muguri o de madame Sembara Saran Traoré min ye sanzu ale ngoni be na ye awai do barake ni yoro ida ndoko kado ka fo laba tega bisonga bokara to wo fede sanzu tega bokara to wo fede Chakora ba infasa jale no koy ndirge hawla ka chade
parce que ba ko ako min rapport no sebende rapport d'expertise min be na be tribunal administratif de Bamako na boka away ka do rapport ko fo abi talike away ka do dugukolo ko kuma ka dugukolo ko kuma min be na be soro busumba do olu be binywana kerengere ne ala madame Sembara Saran Traoré ni be ko amako saran gushi isara ale ni ma min binywana mingo ni donne do taji ko tasira fe ani dugukolo ko adonne do ko no be Soumana Traoré ni be ko amako sanzu ni papier min fle ne abara rapport in ko fo kabiri février ko kle wulumfla papier ni anya sorola sebende ngonnana ajirla ka fo sebende nyira binyini ka page tambo ko o de stratégie la minya rapport fla fana be minu be cabinet de géométrie indépendant minu bolu ka rapport ko fo no géométrie minu ye kenyere tawi lu fana ka wuli ka jo minu blalaw ka ke kerefe lu fana ka wuli ka jo lu be ya sama ka da ka bebem kelema no be away ka do dugulu ko fo no ye parcelle numéro 4B away ka do 4B ni du yo ta ko laje ma were tatede minya away ka do madame Sembara Saran Traoré ni be ko amako saranguchi sara ale ka yorodu sigatala akoni ya jatemine olu ye boli minge laba nungonnana olu ya jira ka fo minyi dugukolo ko dobe o be away ka do soro busumba do ni nyanje Soumana Traoré sanzu madame Sembara Saran Traoré abe yoro mi o ye jelbugu ye no be commune indi district de Bamako na bo ko a jatemine ke ba chamam be do she ngoni u kamana gwan ko sobe sabu ni ma fla minun fleni minyi dugukolo kelenye away ka do titre foncier kele o be ni dugukolo ina away ka do be ni ka titre foncier o bi ma kamana gwan sabu ni ya jatemine adola dobe min teknye patrike ba ko ako away kado ni sebe no ye document o min be sanzu bulu de ayi away kado ire karanga fasa ka wuli ka joke kata away kado jolike sebe unde hali no ya soro sebe nde kumbe kiri buna guka mashi manga barake be kanga jatimine ke folo kiri mana dairo mina akobi soro katati nga sanzu anaka somba ire anaka wartigia kwa ye barako ni ayo damine patrike ba ko wuli ka jo fenvengera away kado sarango si saranfe ani ajengo ni aladi bawfe kaseka away kado ni ngoyin basgi yalsa ji kaseka anye kaseka sor akola amma ni ji lamé parce que ba ko kuma na bidon mena ko bi ni affaire minya away kado yalsa kaseka ko jeya jiji minumbe nu be tribunal administratif la ulu ye wuli ka joke kata terenka janvier kalo san 2022 o de stratégie la terenka away kado uni greffier do ulu tara géométrie kumbe ala issue de kumbala no ye issue de justice ani avocat kuna foni sira fa ajira ka fo dossier min fleni wati mina nunun jigina kata away kado terenga tigiga jigini tribunal yere de away kado allanyini yalsa kase kata allaje ko yire dugukolo ko kuma min be ka fu ana manga yimi chigoni ko kase kata allaye kase kata anyedo nga wati mina undana anake minye gardi do kumbe no ye sanzu ka gardi wi ani mawero kumbe minu yu balika do nga uti sharia dondi ya to ya barake yel matugu bagan jadu nga una tabe sharia ko ni ya ka barake min ganga ke dugukolo ina kasege segeli dabo uya bele jeleke ka bantai patrike ba ko mission bani rapport bora kabi min ye cabinet sabay cabinet 3 cabinet de géomètre achiti kele abeka rapport bora kabi kele cabinet topo 2000 uluka rapport bora kabi topo fogas ani away kado expert géométrie mimbe no ye fane tribunal administratif o de ata away kado akaseka barake parce que ba ko ningo mbela jele na ajirala ka fo min ye away kado rapport min no na di ajirala ka fo akunje woro ti dore koy titre foncier mimbe no titre foncier 12640 12640 au titre foncier no ya away kado sanzu ka titre ndo away kado mangambe dugukolo min nofe titre hala tamashien hala pompon pokoro o te yoro ina ko dogo ko titre me ko école sud ko do do titre yoro chama vora la de chokro ba te jeni ko ti sa yoro chama de fora titre chokro ba dugukolo chama bi bulo jamana ko no nga parcelle min be no ay jeyna ku ka jako tere na tada batanga afjira la ka fa tate ajira ka fa tate to ko ba ida dar be mu nyema fasiri ko mi nye fasiri min vombo de fiede ako parcelle min be no e numéro 4B no e away kado Saran Traoré e kado ka foko sikata la de lampon fe menena yoroina radar fɛn fɛn munumunu na ye géométrie fɛn fɛn y'a gosi min ye awa tribunal maaw y'a gosi k'a da sira o sira fɛ a bɛɛ taara kunjɛ fɛn kelen de kan yɔrɔ in ye yɔrɔ min ye o de ye parcelle numéro 4B wa numéro 4B a papier ti maa wele borogo ye Saran de ka yɔrɔ don kuma fili bolo a ko banna kɛ ni tɛ sixi barabila ye a banna tribunal administratif ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min ko bi prévu minnu kun bɛ ni u mago b'o la n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ a prévu ninnu kɔni bɛɛ dara kɛnɛ kan
o kuma jagwa do ko imbe sinsin ko imbe trancher wa tranchera o kuma miye ningo be fasiri ke baya jira ka fo sigata mina sanzu aye awai kado bara ke halin no ya sura kunganga bara de jo nga yi fasa filika bara minge ndogo akoba now ni sirata mi ye jiman fuyi ni o sirata ni ngunya don ibi si yero soro dugula wallahi ala ka ni sawaba be ay nyama chokro ba mfana degelo no mbara no nakoy kasu mutera ni ya ka fasiriye ndo minya awai ka do abi sebe ngono sebe de min nangwa mako aujourd'hui u ka bido boli ibunya bala ala ka ni sawaba be ya rabbi nyama wati ko ni asma korosira awa gafure ka jalu awa jalu kosobe nyama wati ko ni asma korosira ame fulni tanuni ni walman no ko taninga kanubane de me baga bela de ku segere mamour siribe ni wati na nyama ame fulni taninga afana segere francia kluba ana no wati na munye awa tungora ame fulita ninga asegere ni watina gafuri hawa gindo ka bon New York ko na la ame fulita ninga ni bela jele ko segere ali bi ka lamel kala jakulu akilla kunu ngumbe nura fm an wa munya anniversaire a dubaro bela jele ko be damna bi wa ukumita chenala de juma wala ko yina ankenana mashallah o bala kan ni sababe ndo minya awai ka do gawsu keta gaso de feranga fuli bi bara nyana ngambe awai ka do haketo nyinike limano fe sabu wati do bike o minye hadamadi ibi bara ke horonyala ibe bara ke cliniala ga ma do be wati do be ko bi sin korla nyaka sa o ambe haketo nyini ambo ke limana fede ote ambulo fla bango wala ambe haketo nyini ku fe o mala kan ni sababe minye awa Musa Sisoko ku amarin daw ka fo ka wali mando ka basigene ke ta ka fulike gawsu be kange o mani ala sonama gawsu ne shuna yawa ba ti sakana lai ala kana tiga sa che shuna bi jasa hop aha hop shuna bija oh akai no akai jiji akai sebon shuna bija ambita toke pin globe la shuna bara nyana che gausu yem vari kala de membita yere la shuna Allah ku bare ta nya don ala ka ni sawo be shuna ambita nyo zoro yi ala ka ni sawo be imanye di mbe ka ngel ku wi mini jabla dana de maskile fana donga to ko hali ni ngulla kan jo ba ebe shuna ta dro mbi invité di joto jolende kelen goyi cho maliker sawa so be ce soit de maskile be la chama ngi ni ngulla ki jo ala ka ni sawo be gawsu minye awai ka don ba shigene keta président aka fulibia o kuma na sa minye El Hadji Sogba Samake pre auto ka fo ka wali mando général Sambu anga fulibai awai ka do gawsu ambe awai ka do général Sambu be do ke amonde ala ka adaro nema ala ka France la meshuka sabu kunu général Sambu de muso o de o ta mode sawa ala ye ka kalfa minala de yeren do ambe do ke ala ka afra sidusuka aho ni ala sonama ambe fulla se mi sinangwa ton amba ma befu ka be wali mando kuma ka fulla se Mamed Kulubali fa ina awekado arama ka fulla se jenaba fana makanda mbili fu muriba bugu madu trore robu ko fe amba fu kani bara nego ku be gawsu keta bulu burama trore jobre ale bien amba fu ka wali mando mum kabara modi to ijme betia Bakar Traoré beti awai kadum memratu de ko jaman ka madu mbaika yalla sona suina rendez-vous Pink Club rue Princesse 22h hippodrome inshallah hakato benika salli ala Mamadou